N'i bɛ baara kɛ faso ye a ka kan faso ka dɔ ye o de hokumu kɔnɔna na fɛn min ye minisiriso min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o o ye ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ye ayiwa olu kɔni ye maa 15 bɔɲɔgɔnko ta ayiwa u ka baarakɛda la faso ka jɔnjɔn min bɛ yen n'o o bɛ kɛ ka baarakɛlaw k'olu kɔni lawasa ayiwa ni k'a ta k'a di olu ma ayiwa nin ko in kɛra nisɔndiyakoba ye u ye wele bila u balimaw ma ani u sinjiw ma fo ka taa se terisiraw ma bɛɛ lajɛlen nana fɛn min ye u yɛrɛ jaba la ye ayiwa ni bonya in bɛɛ lajɛlen kɛra ye u y'a jira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko fɛn min ye ne bonya min bɛ ne a kɛra olu ye ko a ma kɛ i y'a faamuya b'a la ko olu ka u sigi k'u bolo fila da u sen kan k'a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa olu yɛrɛ bɛ se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan cogo min nɔ ayiwa ni ka dusu ta hali bi ayiwa ni ka baara kɛ faso ye k'a dɔn faso ye. Bon an nisɔndiyalen don ne ni mɔgɔ fɛn fɛn n'an ye médaille sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ bi an fɛn fɛn bɛ baara kɛ ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi ani formation professionnelle ministère la vraiment an nisɔndiyalen don an bɛ président de la transition fo kosɛbɛ ani gouvernement bɛɛ lajɛlen a n'an ka ministre parce que o de y'an proposé nin jɔnjɔn min dira ma a bɛna to ni cɛsiri kun banna an bɛna dɔ fara cɛsiri kan faso baara la an bɛna dɔ fara an ka cɛsiri kan parce que nin b'a jira k'a fɔ an bɛ ka min kɛ sisan an ka baarakɛyɔrɔw la o jateminɛlen don donc a bɛna to an bɛna dɔ fara a kan an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ donc an bɛɛ k'i seko kɛ fasoko la parce que faso baara i n'a fɔ an b'a fɔ course de relais mɔgɔ bɛ boli i bɛ boli ka kala di dɔ ma o fana bɛ boli ka kala di mɔgɔ wɛrɛ ma bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa voilà donc bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa. Bon décoration in vraiment nisɔndiyara n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo ka an ka ministre fo ka médaille tigiw n bɛ fɛn fɛn ye médaille sɔrɔ n b'a bɛɛ fo bon médaille bɛ di kun dɔ de la bon a tɛ di ko i kalanlen don sabu baara de don ani mun donc an bɛ yan ɲinan san 11 san 12 an bɛ baara la su ni tile bon jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ vraiment karisa bɛ na a bɛ na su ni tile ani fɛn dɔ ka kan donc o hukumu kɔnɔna na o ye médaille in d'an ma foli kɛ toujours jamana ɲɛmɔgɔ ye n bɛ boli kɛ ministre ye an ka ministère ye bon n bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya bɛɛ ye ala ka nɔgɔya bɛɛ ye ala ka ani a hɛrɛw caya ka si don a ma. A diyara n ye kojugu n bɛ bɛɛ fo ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye foyi tɛ di mɔgɔ ma ni baara tɛ anw ye denmisɛnninw ye halisa an k'an cɛsiri jamana in y'anw de ta ye n'i ye baara kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a diyara n ye n bɛ bɛɛ fo n bɛ département fo k'a daminɛ ministre la ka na n collègues la ka na chefs la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo seul le travail paye. K'a fɔ k'i ye maa kalannen ye walima i cɛ ka ɲi ni bɛɛ lajɛlen ye walima e bɛ labɛn ni bɛɛ ye o tɛ nin sɔrɔ baara ani cɛsiri ani i y'a faamuya b'a la faso kanu o de bɛ nin di maaw ma ala ka aw nafalan bɔ a la.